Yuwaru dagayɔrɔ bɛnnen don bajiba de ma, a bɛ fɔ min ma ko Lac Debo. Nka ɲinan ji caya kojugu ani jizo kɛra sababu ye ka degun camanba de lase i k'a dɔn k'a fɔ dugu kɔnɔdenw ma. Inɛ Kalako olu bɛ maa degunnenw na. Ji balala ka don an kan, k'an ka sow bɛ, k'an ka minɛnw bɛ tunu. Hali sisan an filɛ o ji kelen de kɔnɔ, an b'o degun n'o sɛgɛn de kɔnɔ hali sisan. An bɛ min ɲini faamaw fɛ, an mago bɛ dɛmɛ teliya teliyalen la. An ka minɛnw tora ji kɔnɔ, an ka balow tora ji kɔnɔ, an ka foyi ma bɔ, ni dɔrɔn de ma bɔ. Salifu Gindo ale ye Yuwaru sifinnaka dɔ ye. Olu ka wulikajɔ bonyana kosɛbɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma, maa minnu sɔrɔlen bɛ nin degun in na, ani ka weleweleda ka kɛ ka ɲɛsin marabaga jɛkulu ma. Tiɲɛni kɛ yɛrɛ yɛrɛ la, a kasara bonyana. An filɛ nin yɔrɔ min sisan, mɔgɔw bɛ kɛnɛma, sans-abri don, u mago bɛ dɛmɛ la. Donc an b'a ɲini autorité fɛ, transition, an b'a ɲini u fɛ vraiment, Yuwarukaw, an mago bɛ dɛmɛ la. A ko in dusukasi barika bonyana kosɛbɛ. Min ye Yuwaru préfet ka nɔnabila ye, Abdramani Kulubali, a fɛnɛ y'i dantigɛ nin ko in kan ni k'i ka nisɔngoya jira. Yuwaru mago bɛ dɛmɛ na parce que ji donna, a donna fo k'a dama tɛmɛ. N bɛ dɛmɛ ɲini gouvernement yɛrɛ fɛ. Ji in caya kojugu tiɲɛni barika bonyana ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ 384,000 de ma. Min ye so 204, olu ye dugumakolo sɔrɔ. Wa min ye i k'a dɔn k'a fɔ maa caman de bɛ yen nɔ sa, minnu olu fana bolo ntanyara k'a sababuya kɛ nin jiko in ye. VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Yuwaru, Burudo Bokum ka laseli don.